Sogolon be shirifla jabarama ka damine maliko no fo maliko kan be fulin tan dia bela jilima ka jirola ka fo au bala ka ko jamka mi fla be woli nazara kana jeunesse développement jamka mini adabara mali shifuna ka kama mimba to chugumna ka seka ka hakilnata donc degum fana buga ko degum fana don aywa ikira shifuna kaye politiquement dinelama wal makenre barakela ni jamka yi abawbe kofo o de kadra konnana ewa dimashi ni solo kalu konnana ambe wole bla en chiffre ma ou ben atogo mina kana plateau ka shirifla konano anu beje ka masala babu do kan babu mimbe talike aywa jamana kunganku wol ma chiffre ka wora kunganku kan o de kadra konnana dokin kono ay babu do ta mimbe talike mali chiffre ka yere ka responsabilité mi transition Yakuba la ni oye la responsabilité des jeunes pour la réussite de la transition. Voilà ça ka jamuka inka konokuma nyefona ka babu infona konokuma nyefona ayole bla chifignon sabama animu uludebe na jeka jamuka konokuma nyefo awnyana mafolo ali ambalma kay nuhum Umar Jara ali chifna kayinga politique mafana dum aka barobe boli politique bunankunkan aya wuli ananga wuli jabi nyala sonama mina kuma damasoni maflana ale fana ye chifna kay Abubakar Sidiki Kanta mouvement mimbe noni abe wele association malienne pour le Mali ni aller au coordinateur AMP ale fana wele ananga wele jabi nyala sonama ale fana bena hakilnata foya na fembe talikanga bibabu kan masabana ni malaba ale ambalmake do fana ye ni oyi Boubacar Kabaye aywa jekuru mi fana be ni oyi mouvement Semas ni o Kalifalembe ankaramo wala Mamoud Diko ale o chifna ka ko nyamaye aya fana wuli ananga wuli jabi amba foyena au saba ko be salam alaikum wori ban sese ka do jamkan kono jeunesse développement au min sokole mona ni watila Congo jamana kan Gabon jamana kan fukota se Burkina Côte d'Ivoire ambe fuli di au bela jelima au ka kanu ani akwa timnandi ala ni aute antika ke yano sabla ni ay amansigi aywa camera nya fe ka kuma au de fana be ka aname au de fana be ka anaje o kadra konana ambawfu aka utimnandi ala ka klaka doke sungole timeko nyuma ala ka tono ya anslamé dembela jeli aywa amena kuma di maframi manuhum Jara ale politique mai ka ajansa anga jemukan ngono ka fuku iki bisimna ko ri basitila basifiti mbaro ka fo nti shinya fulo jemukan ngono nga kera fuma doni jemukan aya kerengana mimba to chugo mina sabla jamana kera chugo mali shifuna ka o joro ka bo ala o de kadra konna na babu minta o de be ajira ka fo ko shifna ka ou ka responsabilité kanga ke jumai mimba to chemanche fanga ya biseka Yakuba ya chugo mina e ka hakilna jumai babu inka dakunya kilena yani angatani towi alors ambe ala memba be fo folo songolo bayin kanu kama ma yini ala fa ala ka songolo to no mali belaje amina rabbi ko fami chef la tv refo o yan wele ni jam bayin kene ka no dem senu ka kene thème no responsabilité des jeunes pour la réussite de la transition. Moi, je pense que thème ni na mabado parce que amo wati de la mais chamanche fanga ko la ni ame chamanche fanga o ko ka fo jamana ye gela so wati do kono do fanga kala fara maula o kala ben ke wala sanga se ka bo chamanche fanga kono o la jeunesse ni ame fanga ni ame jamana jeunesse de do kelen ke nyana on ka fala fina jamana no e ba do ni anga population ta la population c'est majoritairement composée de jeunes. On va y aller fo fanga ko koni amanga ke jeunesse ko. Donc ne min fo o ladron jeunes kanka ou sendu chamanche fanga debenina wala sa mali be gele amin kono anga se ka bo kono. Donc ka demeni dron te tagre foy. Chendo anga boka jamana marabako angu soutenir wala sa baraka nyobulu o yoko nyuma bay mais yele fana ki sendu barakono. D'accord. Ise yemi ika donia ika namfulu
ani i farikolo i ka bɛɛ di jamana walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ an b'o baara de kan i ye politique mɔgɔ jeune ye i kɛra Mali fan o fan i kan k'i sen don baara in na. Très bien. N b'o fɔ kuma daminɛ la. O ye faso kɔnɔ dɔ fana ye. Merci monsieur Jara. Très bien, an bɛ tila ka segin i ma jɛmukan kɔnɔna na. An bɛna kuma di an ka maa filanan ma ale ye monsieur Aboubakar Sidiki Kanta ye coordinateur de AMP Association pour le Mali. Kodi basi la monsieur Kanta. Alhamdulillah mbala tanu. Eni fama. Akera clé aw yɛrɛ do basi tɛ. Shirifla Jabrani b'a fɔ ko ko ni cɛ mun famana kana an ka jɛmukan kɔnɔ. Effectivement o kɛra mɛnɛ. Ayiwa jɛmukan ayiwa an b'ale kɔnɔna na ni o ye jeunesse développement ye. Babu o de ye la responsabilité des jeunes pour la réussite de la transition. N b'a dɔn k'a fɔ kumada caman b'i bolo ka se ka a fara nin kan hakilina caman b'i bolo ka fara an ka babu fana kan. E ka kuma ɲɛbilaw bɛ kɛ jumɛn ye fɔlɔ ka se ka an bisimila o kɔnɔna na. Tout d'abord an bɛ kuma daminɛ ni foli ye ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i mana kɛ yɔrɔ min na ka kɛ ni sanga min ye i ni o ɲɔgɔn kuma ka aw fana fo aw ka baara la parce que a bɛ san damadɔ bɔ bi an bɛna sigi ni kɛnɛ in kan kɛnɛ min sigira denmisɛnninw kama denmisɛnninw yɛrɛ ka développement bɛ se ka kɛ cogo min na yiriwa kumaw de bɛ fɔ yan hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ fanga tɛ caman ta a la mais u bɛ caman kalama a ko la. Donc k'aw fo o hakilila ɲuman n'o baara ɲuman na. Donc o la an bɛ kɛnɛ min kan ni an bɛna baro kɛ o kan ni o de ye an ka furancɛla fanga bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na ani sankɔrɔta sɔrɔ cogo min na. Donc je crois que kuma ɲɛbilala kuma fɔra fɔ cogo min na denmisɛnw jɔyɔrɔ b'a la parce que fanga yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo sisan sifinnakaw fana de don an bɛ se k'a fɔ olu de ka ca la parce que olu de ye fanga dafiri fanga kɔrɔ dafiri kana fanga furancɛla fanga kana fanga filiya don. Donc o fanga filiya don min bɛ sen na e y'a fɔ cogo min na ni waati in ti politiki kuma ye ni waati ye ka se ka fanga in filiya don walasa ka se ka fanga kura min minalen ka se ka jɔyɔrɔ dɔw bila o ɲɛ ka ɲɛbila dɔw kɛ n'u nana o ka se ka tagabolo ta ni o ye. Donc o wagati la i ye politiki mɔgɔ ye ti politiki mɔgɔ ye a ka bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ o ɲɛmɔgɔya la o kuma na k'olu dɛmɛ ka sira dɔ kɔnɔ n'o b'a fɛ ka fili kuma o kuma k'i den ko kori parce que bamananw ko ten ko ni fiyentɔ bɛ dɔn na i b'i den ka to k'i ti a la pour que a ka dɔn k'i b'a kɛrɛfɛ. Donc o la pour que baara kana tiɲɛ ninnu bolo parce que n'a tiɲɛn'o bolo o y'a tiɲɛnen bɛɛ de bolo. Donc an bɛ se k'o dɛmɛ ni hakilila min ye fo fana ka sɔn critique fana ma pour que o ka se ka critiquer mais proposition minnu bɛ kɛ o k'olu ta. Donc o kuma ɲɛbila la an bɛ se ka min fɔ o y'o ye. Denmisɛn fanga de don an bɛɛ bɛ jɛ k'o dɛmɛ pour que fanga in bɛ se ka ɲɛ an bɛɛ ye sini. Très bien. Merci beaucoup pour ces premiers mots. Ni ala sɔnna ma an bɛ tila ka segin i ma min b'a to cogo min na ka jɛmukan tɔ dafa cogo min na aw minnu bɛ k'an filɛ ayiwa aw ma se ka min faamu jɛmukan dɛmɛ la aw b'a fɛ ka min dɔn sifinnakaw jɔyɔrɔ la transition réussite la ni ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan bi a bɛɛ bɛ fɔ kɛnɛ kan bi sabula maa min welela sifinnakaw don u b'u ka baara dɔn u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛna kuma di maa sabanan ma ni o ye monsieur Boubacar Kaba ye ale ye semasi sifinnakaw ka ɲɛmaaba ye kodi basi t'i la. Alhamdulillah monsieur Kaba. Alhamdulillah basi foyi tɛ yen nɔ. Merci. An b'a fɔ assalamu alaikum rahmatulah wa barakatuhu an ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye u bɔyɔrɔ n'u sigiyɔrɔ la an ka foli bɛ Serifula Jabarani lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an tɛ se ka don kuma na n'an m'a foli kɛ an ka martyrs ye minnu fatura 10, 11, 12 juillet 2020 an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma Ala k'u dɛmɛ sumaya on demande justice pour eux pendant cette transition yan transition in ka ban donc o kɔfɛ tuguni an bɛ foliba kɛ an ka karamɔgɔbaw ye jamana in kɔnɔna la an ka imamba Mamu Diko ani an ka Serifula ɲɛmɔgɔba n'o ye Usman Serif Madane Aidara an ka foli bɛɛ lajɛlen. Donc ye ɲininkali mun kɛ ni o denguna tɔ la j'espère que o kelen don ne fɛnɛ t'a la justement voilà donc transition in kɔnɔna la sifinnakaw jɔyɔrɔ belebeleba bɛ transition in kɔnɔna la parce que n'i y'a ye transition in natira sifinnaka caman de jeli sacrifié pour que transition bɛ sen na ka se ka nati donc o de y'a to n ye kuma daminɛ ni martyrs ninnu ka kuma ye mɔgɔ caman de fatura mouvement la mouvement n'a fɔ ma ko mouvement M5 RFP mɔgɔw de fatura ka jɛ u ni kɔ pour que fanga jugu min kun b'an kunna o fanga jugu ka se ka taa ka bɔ yen nɔ o mɔgɔ minnu bɔra o mɔgɔ 90% bɛɛ tun ye jeunes de ye o bɛɛ tun ye sifinnakaw de ye o b'a yira fɔ sifinnakaw tun bɛ souffrance dɔ de kɔnɔna la
a waati la sifinnakaw kun bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔna la sifinnakaw t'a fɛ ka segin o kɔnɔna la ko tuguni o de y'a to u wulila pour que transition ka nati malgré a kɛra sacrifice dɔ kɔnɔna la sacrifice ultime kɔnɔna la donc an bɛ transition kɔnɔna la bi pour que a ka réussir a réussir fɔlɔfɔlɔ daminɛ mun na e ka justice kɛ fɔlɔ sifinnaka minnu fatura ka sariya tigɛ minnu yi kɛra sababu ye k'u ka fatuli in fɛngɛ ka sariya tigɛ minnu kan ka ɲagata k'olu ɲagata a ko kɔnɔna la o bɛ kɛ transition ka réussite fɔlɔfɔlɔ ye o mana bɔ yen nɔ sifinnaka jɔyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn a la ce ne sera pas d'applaudir k'i sigi ka tigɛra fɔ tuma bɛ fɛn fɛn mana kɛ mais ce sera de jouer au rôle de veille k'i sigi ka lakɔlɔsili kɛ i tɛna fɔ Mali la kɔrɔlen sifinnakaw bilalen don cadre kɔnɔna la 400 ni 300 bɛ ta ka di mɔgɔw ma ka surtout d'u la ka tew san ka d'u ma ka taa k'u organiser c'est fini dɔw b'u sigi u tigɛra fɔ bɛɛ kun sifinnakaw man ka rôle jouer transition kɔnɔna la sifinnakaw ka kɛ responsable tugu jumɛn u sigi ka ko lajɛ nin ko min bɛ ka kɛ est ce que nin ka ɲi anw ma sini wa parce que n'i ye Mali population lajɛ Mali population n'i y'a jateminɛ c'est plus de 25 ans 65% de la population o bɛ 25 ans kɔnɔna la plus de 75% de la population o ye jeunes ye o b'a yira jeune de ka ca Mali population na ka tɛmɛ population cadre couche tɔ bɛɛ lajɛlen kan donc o b'a yira Mali bi ye jeunes ye Mali sini fɛnɛ ye jeunes de ta ye donc o cadre kɔnɔna jeunes man k'u sigi ka ko kɛ ta la ye tuguni il faut qu'il veille ko bɛ ka taa cogo mun na est ce que sini a ka ɲi anw ma wa n'a y'a ye ɲangata b'a la an kan dɔrɔn il faut que jeunes ka wuli u kan ka kuma ni sira taabolo mun ye u ka kuma n'olu ye mɔgɔw k'u la ko dɔn k'a fɔ vraiment an y'an ta fɔ hali n'a kɛra ko ye sini mɔgɔ ka k'a fɔ ko jeunes y'a fɔ nin yɔrɔ nin wagati in na vraiment nin fɛn kun man ɲi an ma il faut plus être sévère. Justement. Merci beaucoup. Merci pour ces premiers mots. Je crois que i ka ɲɛfɔli ninnu i ye kuma minnu fɔ sisan a bɛ maa sɔn hakili la kosɛbɛ. Je crois que n'i y'a ye jamana in bɛ sen na hali bi cɛmancɛ fanga a bɛ sifinnakaw de bolo an bɛ Ala deli hali bi a bɛ sifinnaka minnu bolo Ala ka ta fanga d'u ma hali bi Ala ka an kisi a basiw ma. Donc monsieur Jara an bɛ tila ka segin e ma. Je crois que n'a fɔra ko jamana ka ɲɛta n'a fɔra jamana ka bɔ nɔgɔ la a bɛ fɔ ko sifinnakaw de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Monsieur Kaba y'a fɔ a ka kuma na k'a fɔ ko ayiwa waati tɛmɛnenw na sifinnakaw de ka wulikajɔ bonyana ka se ka yɛlɛma don jamana kɔnɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛma bɛɛ ka don jamana kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ a bɛɛ ma kɛ sa nka caman kɛra sabula kabini waati jan an bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna na nka e bolo mun de kan ka kɛ min b'a to hali bi cɛmancɛ fanga anw sifinnakaw bɛ se ka an yɛrɛ y'a kɔnɔ kosɛbɛ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada e ye ɲininkali min fɔ nin ye ɲininkaliba de ye hakili la mɔgɔ mɔgɔ kumana plateau kan bɛɛ kumana ni sifinnakaw jɔyɔrɔ ye thème yɛrɛ b'o de kan donc an bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ bi an bɛ Ala barikada sabula sifinnakaw u bɛ fanga la fanga ɲɛmaaba bɛ mɔgɔ min bolo bi n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta hakili a yɛrɛ a ka fanga ta waati a y'a fɔ ko si Jésus c'est la jeunesse qui a échoué o ye kumaba ye n'ale dɛsɛra c'est comme ni Mali jeune bɛɛ de dɛsɛra o b'a yira k'a fɔ anw jeunesse an ma se ka man k'an sigi ka ale lajɛ an bɛɛ kan k'an sen don baara la donc an bɛ se ka min kɛ teliya la ne yɛrɛ kɔni bolo o de ye k'an sen don jamana ɲɛtaga baara bɛɛ la. Mais est-ce que sifinnakaw sen bɛ se ka don a la ten k'a sɔrɔ ko ma sara u la wa? Sifinnakaw an tɛ se k'a fɔ ko ma sara u la parce que ko bɛ ka kɛ bi Mali kɔnɔ hakili la a bɛ ka da bɛɛ de kɔrɔ n'i ko sifinnakaw mun de b'u ka légitimité bɛ yira mun de fɛ bi o ye société civile i n'a fɔ AM i n'a fɔ conseil communal des jeunes conseil national des jeunes olu tɔnkulu minnu bɛ jeunes tɔgɔ la hakili la foyi tɛ ka kɛ bi na u ɲɛnama an b'a daminɛ ANR la n'o ye Assise nationale de refondation ye politique mɔgɔw welela togoya min na jamana marabagaw yɛrɛ welela duguma fo sanfɛ togoya min na sifinnakaw fana welela duguma fo sanfɛ au niveau communal ne tun b'a bɛ kɛnɛ kan o welela au niveau cercle jeunesse welela au niveau région jeunesse welela au niveau national jeunesse welela o welekun tɛ dɔwɛrɛ o ma wele k'u kana tɛgɛrɛ fɔ walima an sɔnna nin ma an ma sɔn nin ma o ko kun tɛ baara min kun ni jamanadenw bɛ ka jɛ k'a labɛn n'o de y'an ka hakilina di jamana bɛ taa taabolo kura min kan n'a wele ANR hakili la jeunes ye u sen don nin baara in bɛɛ la wa fɔtaw fɔ u ka hakilinaw fana an bɛ se k'a fɔ caman taara en compte parce que mɔgɔw ɲɛ b'a la bi jeunesse ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana in taabolo la baara fɛn fɛn kan an bɛ se k'a fɔ tɔgɔ u sen b'a la a misaliya dɔ wɛrɛ fana ye gouvernement bɛ sen na n'i ye gouvernement in ta an bɛ se k'a fɔ plus de 50% o bɛɛ ye jeunes ye donc o b'a yira k'a fɔ a gouvernement a baara bɛ ka kɛ ni jeunesse ye donc jeunesse tɛ k'a fɔ ko ale bolo t'a la mais o kan ka min kɛ rapidement o de ye jeunesse yɛrɛ a bɛ se ka pérenniser fanga mara la cogo jumɛn na hali cɛmancɛ fanga in kɔfɛ parce que a kana kɛ dɔrɔn ni ninnu taara
politique mɔgɔ nana élection kɛra mɔgɔ kuraw nana o ye jeunes fili kɛrɛfɛ d'accord alors que aw ne y'a to ni nin fanga in nana d'accord karamɔgɔkɛ bɔra k'o fɔ a ka kuma kɔnɔna na jeunes de bɔra fan bɛɛ k'a fɔ anw tun ye changement démocratique ɲini n'o y'a ye kunkolo kuraw kana fanga sama an bɛ tila k'o ɲininkali tengu a la est-ce que a dɔnna sifinnakaw ye k'u ye wulikajɔ min kɛ est-ce que a dɔnna u ye wa parce que là c'est important de le savoir an tɛ se k'a fɔ k'a ma dɔn sifinnakaw ye komi mɔgɔ n'i bilara baara fɛn fɛn na baara tɛ se ka ɲa à 100% mɔgɔ bolo yɔrɔnin kelen baara ye étape de ye n'i ye dɔ kɛ i bɛ pan o kunna i bɛ taa dɔ wɛrɛ la ɔ gɛlɛya min b'a kɔnɔ a y'o de fɔ critique b'o layɛlɛ o c'est à dire nin kɛra nin ɲana mais nin ma kɛ an k'a lajɛ ka don nin kɔnɔ hakili u bɛ baara la taa ɲɛfɛ très bien voilà mais est-ce que i bolo sifinnaka bɛ se ka yiriwa politique baara kɔnɔna na wa ka se ka san sɔrɔ sifinnaka bɛ yiriwa ne b'o misali ta ni jeunes caman ye bi i bɛ an ka commune lajɛ ka na se an ka député bulon ma jeunes ka ca kɔnɔ élection min tɛmɛna sisan moi je faisais partie des jeunes élus député à Kati Kati dun ye commune 37 ye an ye liste mun dressé hali cɛkɔrɔba kelen t'a la bɛɛ jeune parce que mɔgɔ si tɛ a la mun bɛ tɛmɛ 45 ans kan an ye candidat mun ta o b'a yira k'a fɔ jeunesse a ka émergence politique an bɛ ka na o tile de la donc jeunes sen bɛ a la yɔrɔ bɛɛ la et puis Mali fana bi i bɛ commune caman sɔrɔ i b'a sɔrɔ a maire baw yɛrɛ ye jeunesse de ye bon leader fana caman bɛ yen société civile la o ye jɔyɔrɔw sɔrɔ jeunesse tɔgɔ la donc an bɛ se k'a fɔ jeunes u jɔyɔrɔ ka bon ko in kɔnɔ hali ni gɛlɛya bɛ baara kɔnɔna na d'accord très bien hali ni gɛlɛya bɛ baara kɔnɔna na je crois que an bɛna an da bɛna s'a bɛɛ ma kelen kelen monsieur Kanta perception jumɛn bɛ e la hali bi nin ko la parce que là j'imagine que maaw ka faamuyaliw tɛ kelen yɔrɔ dɔw la n'an ko ko sifinnakaw parce que hali bi jamana bɛ sifinnakaw de bolo nka est-ce que bi bi in na mun de tora e yɛrɛ bolo mun de tora k'a fɔ ko anw sifinnakaw an kan ka o jateminɛ ka se ka min b'a to jamana mara an sen bɛ se ka don a la cogo min na est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko jamana bɛ se ka mara sifinnaka fɛ ka mɛn wa à long terme. Oui, Sidibé, n bɛ na i ka question jaabi i y'o yɔrɔ min ɲininkali kɛ a bɛ se ka kɛ mais a bɛ se ka kɛ ni sababu damadɔw de ye c'est-à-dire il est temps que malien jeune ka sɔn ka kalan an ka problème fanba ye kalan ye k'i former awɔ n'a fɔra ko kalan mɔgɔw bolo kalanninjɛ dɔrɔn don c'est-à-dire que kalan bɛ daminɛ so de c'est-à-dire que lamɔ éducation d'accord voilà donc o ye a fɔlɔ-fɔlɔ ye o belebeleba bɛ malien jeune jɛ anw denmisɛnw sifinnakaw o b'an jɛ parce que n'i ye i sigi ka jateminɛni kɛ parce que an bɛ yiriwa kuma de la transition in bɛ se ka sira sɔrɔ cogo di jeunesse bɛ se ka impliquer nin ko la cogo di c'est à dire que fo jeunesse ka bɔ manipulation de kɔnɔ c'est-à-dire que bon ni maa min ni i ka mara min dafa kosɛbɛ c'est-à-dire que ni lamɔ ma e dafa so e bɛ sɔn ko caman ma c'est-à-dire cɛkɔrɔba dɔ bɛ sɔn k'a den ka fɛn dɔ kuru ko den ma k'i ka cɛkɔrɔba wɛrɛ nɛni e bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko cɛkɔrɔba in peut-être k'o ye faɲɔgɔn dɔ ye ou bien o ye mansa dɔ de ye donc ni mara bɛ so i tɛ sɔn ka fɛn minɛ nin bolo kɛrɛfɛ walima i tɛ sɔn ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ i mansa dɔ nɛni donc i b'a sɔrɔ très généralement jeunesse kan ka mara c'est-à-dire que ka mara i b'a sɔrɔ o mara kɔnɔna na tagabolo dɔw bɛ cɛkɔrɔba ninnu bolo a bɛɛ tɛna fɔ k'a bɛɛ man ɲi parce que i tɛ se ka na foyi la ni expérience tɛ an ye a ye jɔyɔrɔ dɔw dira jeunesse ma moment dɔw tɛmɛnenw kɔnɔna na i b'a fɔ jara bɔra k'a fɔ cogo min na élection min fanga min dafirila ni olu tun ye o députéw ye an ka assemblée kɔnɔna na o député dɔw tun bɛ yen a tun bɛ ɲɛmɔgɔya la donc mɔgɔw nana fɔ kuma dɔw la ko expérience ye a manqué baara kɔnɔna na donc jeunesse bɛ ka girin jɔyɔrɔ kama mais jeunesse yɛrɛ formelen tɛ c'est-à-dire que non seulement éducation parce que n'o éducation ye en général a bɛɛ b'o kɔnɔ kalan b'o kɔnɔ so kɔnɔna kalan b'o kɔnɔ a bɛɛ b'o kɔnɔ bon n'o bɛ e jɛ e bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ e dun ma i den kɛrɛfɛ ka se k'o lamara sɔrɔ donc i b'a ye a bɛ gɛlɛya quoi c'est-à-dire que ne b'an ka jeunesse ka problème bɛɛ résumer ka bila formation de kɔnɔna na ni o ye éducation en général donc maintenant a bɛɛ b'o de kɔnɔ ni marala i bɛ wuli i bɛ baara kɛ o parce que mara de b'a f'i ɲɛna k'i kan ka wuli k'i cɛsiri k'e man ka sigi k'i jigi da dɔ kan o ka taa kɛ ka na di e ma donc ni bɛɛ bɛ mara in de kɔnɔna na donc mara ninnu i bɛ n'a ye k'a fɔ c'est à dire cɛkɔrɔbaw sen b'a la mais an denmisɛnw sen b'a la maintenant bi technologie fɛnw kɛra sababu ye mɔgɔw bɛ ka faamuyali dɔw kɛ donc an bɛ k'a dɔn k'a fɔ effectivement cɛkɔrɔbaw ye fili dɔ kɛ mais an denmisɛnw yɛrɛ ye fili dɔ kɛ o exemple caman bɛ yen quoi n'i ye 91 ta k'a lajɛ 26 mars la o ye mɔgɔw bɔ ka taa mot di fali ma ko démocratie
o démocratie nana kɛ mun ye o nana kɛ parti politique nana créer fan bɛɛ fɛ o parti politique nana jamana da k'a kantigɛ k'a boso i y'a faamuya o démocratie bɛna kuma min o y'a sɔrɔ joni tun bɛ président la Musa Traoré tun bɛ yen mais minnu nana ni démocratie en ces jours là a y'a fɔ olu ɲɛna ko la démocratie est luxe pour les Maliens. Donc o don o yɔrɔnin ma faamuya a tɛ n'a fɔ n bɛ ka Musa tanu dɛ parce que Musa fana kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ tun bɛ bi o tigi bɛ premier ministère la an bɛ se k'a fɔ n k'o tigi hali n'a tun tɛ démocratie contre la mais mɔgɔ minnu nana ni démocratie ale n'olu tun tɛ sira kelen fɛ n'a fɔra 91 ko o fanga nana dafiri 2021 ou bien 2020 kɔnɔna la o mɔgɔ kelenw ka tila ka fara ɲɔgɔn kan tuguni minnu tun tɛ tɔgɔ de démocratie fɛ minnu tun bɛ démocratie kɛ ka tila kana fara ɲɔgɔn kan tuguni ka na mana wɛrɛ biri marion ɲɛna ko M5 ka tila ka na tuguni diinɛmɔgɔw fana sen don o ko kɔnɔ tuguni ka bɔ ni c'est à dire que n bɛ fɛ ka min fɔ politique ani diinɛ ko nana ta ka fara ɲɔgɔn kan ka na a don mɔgɔw hakili ma non seulement misiriw kɔnɔ ka na don mɔgɔw hakili ma hali denbaya hali kabilaw kɔnɔna na donc walidenw bɔra ka t'o di fali ma ko démocratie o jɛma ma kɛ i b'a fɔ n balimakɛ ye da maga kuma na donc o dun minnu ye mɔɔw bɔ ka mɔɔw se ko dɔ ma o mɔgɔ kelenw de bɛ fanga la bi hali n'o bɛɛ tɛ yen donc mun y'a to olu wulila ko fanga dɔ ma ɲi k'o fanga dafiri ka na fanga la ka tila ka ci tuguni o kuma olu bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan don min na k'a fɔ ko fanga dɔ in ma ɲi olu kun dalen t'a la k'a fɔ k'o bɛ se ka jɛ ka continuer ni ɲɔgɔn ye donc o jeunesse kelen min ni anw y'o ye ni tɔw bɛ so ni dɔw sara o jeunesse kelen de faralen don ɲɔgɔn kan toujours hali bi dɔw b'a la k'a ma ɲi dɔw b'a la k'a ma ɲi an tɛ ka hakili sɔrɔ donc o la ne b'a fɔ dɔrɔn ko mɔgɔw k'u sigi k'u miiri ka ɲini ka mara lanate mais éducation kɔnɔna la mais pour vous il faut quel modèle de jeune aujourd'hui malien jeune kan ka kɛ mun jeune modèle bi yɛrɛ bolo malien jeune kan ka kɛ jateminɛlikɛlaba de bi ne bolo ka jateminɛni kɛ ka lamɛnni kɛ ka kekuya ka lajɛli kɛ ka ɲɛ dayɛlɛ ka lajɛli kɛ kunu min fɔra min kun bɛ k'o fɔ kunu ani bi min bɛ ka fɔ mɔgɔ kelen min kun bɛ ka nin fɔ kunu a n'a bɛ ka min fɔ bi est-ce que kelen don wa c'est à dire que mɔgɔw tɛ k'o janto o dalakan na bilen mais mun de bɛ ka na ni nin bɛɛ ye nata nafolo wari est-ce que e bɛ k'a faamuya wari parce que an tɛ ka sɔn baara ma donc baarakɛbaliya n'i ma sɔn baara ma mɔgɔ toute personne qui n'est pas c'est-à-dire qui ne travaille pas il n'est pas indépendant mɔgɔ n'i tɛ baara kɛ c'est-à-dire que e t'i yɛrɛ ta ye quoi Modibo Keïta y'o de fɔ Malien indépendance bɛna taa yɔrɔ min na a ko pour mieux assurer l'indépendance il faut le travail pour que ka se ka c'est-à-dire yɛrɛ ta ka se ka sinsin fo an ka sɔn baara ma bon Mali bɛ jɔ ni taabolo saba ye an bɛ ka baara an bɛ ka sigi plateau minnu kan ka débat minnu kɛ nin tɛ Mali jɔ ninnu tɛ Mali jɔ dɛ nin ye tubabuw français ka système de olu fɛ yen dugukolo tɛ yen ka sɛnɛ kɛ olu fɛ yen baji tɛ yen ka mɔni kɛ olu fɛ yen kungo tɛ yen ka bagan mara bon anw fɛ yan dugukolo de bɛ yen an kan ka sɛnɛ kɛ a fɔra an bɛɛ y'a kalan école la k'a fɔ ko Mali jɔsen ye saba ye agriculture élevage et la pêche an ka segin sɛnɛ ma an ka segin ka bagan mara wa an ka segin ka mɔni kɛ Mali b'i yɛrɛ sɔrɔ ni nin damadɔ de ye jago bɛ sɔrɔ ka nin bɛɛ lajɛlen englober donc n'an tora c'est à dire que dɔ b'a fɔ yan dɔ b'a fili ɲan fɛ maa o maa bɛ fanga la sisan nɔ a cɛkɔrɔba fara a denmisɛnnin kan a politique mɔgɔ a fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ bɛ yɛrɛkun ɲini de la nin si tɛ Maliko la donc o la transition min bɛ yen an k'a essayer minnu bɛ yen sisan dɛ hali ni olu ma ɲi dɛ an k'a essayer teliya la o ka se ka kalafili labɛn joona tagalen ɲɛfɛ an b'an da don o kɔnɔ o ka taa ka bɔ yen fanga ka di politiciens ma donc o b'a kɛ min ye an ka jɛ k'o lajɛ. Alors pour préparer les élections ce n'est pas quelque chose de très facile a bɛ labɛn kosɛbɛ de donc je crois que an da bɛna s'a ma dɔɔni nka an b'a fɛ ka ɲininkali min tɛnku monsieur Kaba la et parce que n'a jateminɛ bi bi in na monsieur Kanta y'a fɔ ko sifinna kan ka kɛ maa min bɛ jateminɛ kɛ maa min bɛ se ka kɛ baarakɛla ye ka dusu ta nka an ye k'a fɔ Mali kɔnɔ bi sifinnakaw hali bi an tɛ ka conscientiser parce que là an tɛ k'a ye k'a fɔ ko ɲɛtagaba bɛ ka sɔrɔ kow la i b'a ye k'a fɔ ni mouvement dɔ wulila dɔrɔn association dɔ ka wuli k'a fɔ ko wari bɛ dɔ kun malien jeunes bɛ ban baara ma ka taa a bɛɛ bɛ taa firi olu tigiw da la u tɛ baara kɛ donc c'est vraiment an bɛ se k'a fɔ c'est le statu quo quoi donc évolution tɛ yen hali bi mais e bolo juste est-ce que mun de kan ka kɛ hali bi ka se ka anw jeunes falen. Quand a ye mun fɔ a ka kuma base yɛrɛ la je pense que c'est la solution la formation. Formation ye fɛn belebeleba de ye sifinnakaw ka fɛn kɔnɔna la parce que n'i y'a ye a ye fɔ ko expérience bi jɛ parce que formation mun kan ka kɛ wagati min na o de ye i ja wagati kɔnɔna la ni a ye mun fɔ observation niveau c'est très important
observation bibina anga shifinakaw an shifinakaw an kello ka mogodota ko ke anga idolier ke anga dana mogo ye kasro aramaden pour que juger ba juger a kunu abi mogo kunna bi ba kasiniri la OK est-ce que kuma fam ale bora sa ka mogo do ko fo anga démocratie nana to ya mona 91 asro anté beredon asro anchama ashita mumbe beredon la ko sere Moussa Traoré ka wakati la ko mo be premier ministre la bi o ko Moussa Traoré ka jeunesse mo ko fait mais o mo kele mo mun yo o ka fanga bi Moussa Traoré ka fanga bi mun gara mo Moussa Traoré ka jeunesse no nga premier ministre actuel il a travaillé avec ces gens de la démocratie aller travailler là avec la ministre de la démocratie ko na la donc juste pour vous dire que ané mo kuma mo be kuma do fo kunu ka kla ka da bi kana se ka kuma kele kana au contraire du fo tati mene société bon mo tout bafouiller mo tout fouiller alors que au fait nous fait Dambela côté ay mo fo observation au fait niveau en chifina ko bibina en joro kan ka jumeri an kan ke sababu mo en joro for kan ke ça c'est la formation d'accord ni formation donna bala chifina ko ka niveau là ibe domaine au domaine na ka formation do bala akatia ala fait ambe Philippe Doria anga kewaro la Philippe Doria tugudi par exemple transition ko na la bibina transition josin beleba do jume transition ngel liga josin beleba do ke ko malikura on malikura be na ni jume kello ka beleba do ke sécurité en sécurité be na ni jume o be na ni keleke mina usani aninga so rasu fenge ka so rasu ta maintenant ça so rasu talila et avec aye ka fo mo abe fo ko mali so rasi matia pour prier que so rasi ka do shido na la chifina ka ba dembe non mun ba fa ke so rasi ya negibula ou ba fa ka jamana défend jamana en kanumbula ga ils sont bloqués ni critères doye mun ba ke sababuye ou tsaka do fa ko na la ko ekeli flana me transition nga e fenge ba do ke radio metuguni o ka video manu formi o video manu nunu o lu chama jume a chama chifina ka ori o chifina ka nu formela ko ke mo ko sugi moy war de beta ka duma ka fon duma ni mo mu be no do no bi na wuli ka kuma ron war be duma ko tigi la bourgeois ko tigi jin neni ou bien machine ta ka machine bla ka kuma mo to la ka mo do ya ka mo bourgeois vraiment mali to jamana ye d'accord mali jamana muna fo éducation be jamana ko na la fo mara éducation be mali ko na la aka tiala fait sur région ga dogo éducation be mumbe o ko na la anga du la mali majorité be islamé d'accord éducation religieuse be anga du bela ge ko na la anga éducation religieuse ni ale be ge sababu avec sababu mo ti ikoro ita doya mo shibi ista sans fait ita doya ni keto e ka doya yo sa re jugo de are doya wa so ra ko do fo kunu amo ke bi anono contraire ke donc ni e a doya e ma doya a re jugo de a doya anga jamana vala anga jamana da bibina ambeka mo de former ina fo jamana den fana man ka jamana comme jamana ɲɛmaw ina fo ɲɛma minnu bilala an ɲɛ olu fana man ka dɔgɔya cogo min na ina fo i kɔrɔlamɔgɔ i man ka dɔgɔya cogo min na nka ina fo monsieur Kante ye kuma dɔ fɔ opportunisme est-ce que o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ sifina kunda cogo di parce que là c'est un fléau qui est là aujourd'hui jeunes tɛ baara kɛ n y'a fɔ cogo min na jeunes ye opportunité dɔ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn k'a fɔ ko nin ye waritigi dɔ ye a ye jɛkulu dɔ dayɛlɛ baara tɛ kɛ bilen bɛɛ bɛ t'i firi yen nɔ baara tɛ kɛ au lieu k'a ka taa formation kɛ ka taa kalan kɛ ka taa ko ɲɛɲini donc là le jeune reste toujours là-bas u tɛ baara kɛ mais pour que ka se ka nin phénomène in kɛlɛ i bɛ taa ni bolo jumɛn ye sisan phénomène in bɛ se ka kɛlɛ ka transition kɔnɔna tɛ phénomène in bɛ kɛlɛ ka transition kɔnɔna tɛ parce que n'i ye mali yɛrɛ lajɛ jeunes chômage la jeunes bɛ chômage la u ka bon ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan chômage la n'i ye an ka faculté belebeleba ninnu lajɛ FSEC FSJP fɛngɛ ninnu FASI ni fɛn ninnu mɔgɔ minnu bɛ bɔ san kɔnɔna n'i y'a lajɛ a bɛ taga i jɔ mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna la ka yɛlɛ o sanfɛla la o mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna ka yɛlɛ o sanfɛ olu bɛ bɔ u sont diplômés u prennent don ka baara daminɛ olu la fonction publique ye mɔgɔ joli t'u la privé bɛ mɔgɔ joli ta o la donc maintenant fonction publique ka tata ka dɔgɔ privé ka tata ka dɔgɔ o mɔgɔ ninnu bɛ to jɔnw ye san nɔ u bɛ to uri kɔnɔna la ka grain sigi ka thé min ou u bɛ taa sugu kɔnɔnaw la ou ils peuvent être des nids pour les terroristes parce que u degere don wari facile la donc o jeunes minnu caman bɛ yen nɔ bi ne olu de caman fɛngɛlen don wari in kɔsa mana bɔ dɔrɔn mais ils n'ont pas de débouché taga yɔrɔ t'u la u ta de bɛ u balo cogoya min na donc u bɛ giri wari nɔfɛ opportunisme a fɛngɛla o de fɛ u bɛ giri wari nɔfɛ ka taa ka fɛngɛ an ka transition in mun bɛ yen nɔ bi transition in ma na ni sababu ye mun bɛ emploi et jeunes ka chômage ko kɛlɛ ah bon non transition mana n'o fɛngɛ ye
ministère mun kan occupé au fena au gouvernement yɛrɛ caman bɛ transition kɔnɔna la bi gouvernement mun ministre caman bɛ transition kɔnɔna la ministre mun kan ka bɔ nɔ la transition fali don ministre la bi an y'o fɔ ka dɛsɛ est-ce que kuma faamu jamana in kɔnɔna la kɔlɔlɔ ba belebeleba bɛ transition kan c'est parce que gouvernement incompétent de b'an kɔnɔ ok politigiw jɔ o jɔyɔrɔ la baaraw kɛcogo ɲuman kɔnɔna la d'accord est-ce que kuma faamu an ka domaine baden ta o b'o kɔnɔna la ni sifinnakaw ka niveau ta sifinnakaw bɛ tila kalan na maintenant débouché jumɛn bɛ d'u ma concours bɛ kɛ concours yɛrɛ est-ce que concours kan ka tɛmɛ kalo 3 kalo 1 yɛrɛ ka sɔrɔ résultat ma bɔ n'a fɔra collectivité concours bɛ kɛ on a combien de mois sans résultat jusqu'à présent non c'est des choses non mais il faut reconnaître que là-bas actuellement aussi fɛn bɛ an bɛ cɛmancɛ fanga de la a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ régime normal donc mɔgɔw kan k'a faamu ka fana an bɛ waati min fana c'est un contexte qui est très difficile aussi les gens doivent comprendre que fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ transition fana tile la o ye tiɲɛ ye mais kuma dɔ fɔ ka dafa dɔrɔn donc e ni transition ma mɛn de parce que transition yɛrɛ man ka mɛn nka transition bɛ ka taa san 3 kɔnɔna la déjà donc là les gens vont réclamer mɔgɔ t'u sigi mais n'a ka di maliyɛnw ye transition ka to an kunna fɔlɔ dun voilà n'o kɔrɔ dɔrɔn ko transition ka problème dɔ de o kɔrɔ problème minnu bɛ transition min ɲɛsin ma k'o ɲɛnabɔ de parce que ni gɛlɛyaw bɛ yen mɔgɔ tɛ se k'a to ni gɛlɛya fɛnɛ ye k'an bɛ transition kɔnɔna la transition mun tɛ ban parce que transition kɔrɔ yɛrɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen k'olu bɔ yen fɔlɔ voilà o gɛlɛya n kɔnɔ mɛ transition n'olu gɛlɛyaw tɛ ka ban n'a fɔra transition yɛrɛ fɔlɔ transition man ka janya ok ni transition ma janya o la a b'a nakun kɛ rapidement a bɛ taga nka ni transition janyara dɔrɔn kɔlɔlɔ misɛnnin minnu bɛ mɔgɔw kunna frustration bɛ caya d'accord donc ni frustration caya mɔgɔ bɛɛ bɛ wuli k'i ɲɛsin transition parce que e b'a ni problème bɛ e da la a bɛ nin da la a bɛ nin da la ne bɛ taa n kun fɔ min. Très bien, très bien. Je vais appuyer ça encore et on va relancer cette même question à M. Diarra. Ça, c'est par rapport au chômage des jeunes aujourd'hui. Là, c'est un fléau aujourd'hui qui prend une ampleur fulgurante par rapport au chômage. Il va y avoir au Koji Borami. Parce qu'il y a c'est vrai, n'a manié qu'à fort à Bishifnako de boulot et Sifnako de Fana Jorodo. C'est grâce aux jeunes également que transition in Fana Nana. Nga, mi a kefana kafoko chômage tchaleme malikonobi parce que aïrala kafoko bara tchakeda ou tchaman kumbeno les ONG kolu tchaman datugunako il y a plus de 600 000 jeunes je crois bien nous me chômage la malikono au bararo minu fleka datugun o de fana kala sababu ka do fra chômage kan nga e bolo bibina est-ce que nous doté gelawi halibe transition à côté là on chifna ka minu te barala ka fo an bayirega chaman be kare ko antika barake ka sabu ke parce que jamana ko ko ONG nu ka datugu ewa mi fo ga ngal la mais yananga o jabi ke kuma bena photo do c'est ça kuma do tableau be plateau sans faire am yoro do fo mais yoro do be lu jegane no doni nga je ko lu glanyo ko bolo c'est normal on peut pas dire que un gouvernement de façon globale et incompétent. Ça, c'est des mots qui sont trop forts. D'accord. Moi, il m'a dit que nous faisons et que Myria te ko doka ke kanya doka ke kachem et que nyemo ka Myria e beka ke kanyeri mais il soro mo do fana ka baraka to la fien be yakon donc au fien nous on l'état comme critique la proposition qui accompagne. Mais quand on parle de gouvernement incompétent, c'est très compliqué. Parce que what de non, mais on n'a pas dit un gouvernement incompétent. Il a dit il y a quelques-uns. Voilà. Il y a certains ministres au sein du gouvernement. On a effectivement, on a parlé de quelques ministres, mais la gouvernement incompétent. Au fait, comprenez que il faut appeler le chat par son nom. S'il y a l'incompétence, il faut dire qu'il y a l'incompétence. C'est trop dit. Mais c'est donc après on va la parole. Allez-y. C'est-à-dire enfin donc ça c'est l'insécurité. Un gouvernement de transition qui est ouvert sur plusieurs sentiers. Et puis attaquer sur plusieurs fronts. Du problème badene mon global. Non, sur le plan sécuritaire, le bilan est satisfaisant. Le bilan est satisfaisant. Oui, c'est ça. Effectivement, Barako, gouvernement chiti bien comme il y a jeunesse problème d'emploi, où il y a à régler même à 60%. Le gouvernement au Diamana avec femme, même en Europe là, chaque jour vous voyez les gens, on met actualité dessus. Donc le problème est femme. Mais au Bella, le gouvernement quand même a fait des efforts sans faire les avocats. Il y a des efforts qui sont faits, surtout dans le domaine du recrutement militaire. Mais est-ce que ces efforts-là sont salutaires? Je dirais que ces efforts-là sont salutaires, mais ne sont pas satisfaisants. Dans la majorité? Dans la majorité. Parce qu'Albi, Marobé.
Et puis, pour qu'il y ait une question, il y a une c'est très pertinent. Quand il faut que chômage des jeunes, avec un walangata, ou un ferret de membre à la. Ferret bas de à la. Mais ferret, je crois que ça commence d'abord par le gouvernement. Le gouvernement doit changer sa politique d'éducation. Parce que nous avons un tableau, nous avons un élément d'eau là. On met ton dingue pendant 20 ans. D'accord. Au tableau changé du main, il y a une certaine inadéquation au Mali entre formation et emploi. Quand on a attaqué Maoukou sans fait, nous boira au Baratanga Djamana. C'est ça. Vous formez 10 000 jeunes en sociologie. Ils finissent. État de Congo tanké, la filière sociologie n'est pas sollicitée. Vous formez des gens en histoire archéologie, plus de 20 000 personnes. Ils sortent au Kabara Fengete. Vous formez des gens à filière Tchamba Débé. Donc, État Kangaladje, Mali là, besoin de même Mali en Bolobi, Kafokoni, Anyin Kalain, Kadanga Demsoma. Nous boira, gouvernement Utao, gouvernement Utao, Vitaros Royala. Nous avons une orientation tableau. D'accord. Oui, il y a un Geleako, Bara Geleako là. Voilà, nous faisons un signe au Rocan. D'accord. Maintenant, par rapport à la question de formation, ça aussi c'est un aspect important. Mais quel type de formation et quel genre de formation, ça aussi c'est important. Mais est-ce que les chômages là sont-ils liés à la bon, comme on l'a dit, la fermeture des ONG? Bon, c'est pas suspension de Huawei, je ne sais pas, mais est-ce que vous faites ni d'offre la chômage quand on boulot. Écoute, moi j'ai au critique une fois que c'est vrai qu'à quelques manies à Kagele parce que ONG Mounoumbe la plupart c'est des ONG internationales. Nous rentrons là-dedans. On nous met barra là où fait nous au barra où nous le rentre là diago et chômage avait accentué. C'est vrai. Mais en gagnant qu'il n'a faut que ça c'est une fin en soi. En réalité, on fait une solution vraiment ou là. Solution bala. Parce que pourquoi pas les ONG nationales? Oui, une solution. ONG nationales. Mais est-ce que Fangaboula et que je nous ai recruté? Fangabena, ONG do bio Mumatao, Mali do ONG do créé, lui centre, Olibeo. Toguna Otewa. ONG Baoube. Mais le Mali ONG qui a ségrégation code, sélection code, ni d'autres n'ont été ta. Voilà, bon, ONG nous datuguna parce que cette titre fana bambulu, au lieu de par leurs compétences. Voilà, donc ni oluté no kafoko, là je vais revenir vers Kanta parce que là ni a déterminé nere wuli la dono là kafoko Sidibé mon a été émission aussi kafoko chômage des jeunes parce que ONG Tchaman Koué Mala ou Datuguna, coup de dégoût Tchaman Béné, dans plus de 600 jeunes au chômage là-bas. Je dis que c'est pertinent et vraiment c'est compliqué. Est-ce que Bibina obéit Mouna au Bekera, Kafouka, ONG Datuguna? D'accord. Est-ce que Diatemina Kerafolo, Chifina Kamumina to Barantanawa? D'accord. Monsieur Sylvie à la Gambé, ça va. C'est-à-dire que Bamanangote, ko fin du Gunifla, avec Kelenta. C'est-à-dire qu'entre le mal et le pire, il vaut mieux choisir le mal. Je crois que jeunes nous chômage là, c'est ce qu'on appelle le mal. ONG Mounou Datugura, Malima Datugo Tarade. Tarakada Munka, parce que ami fait de kono. Il va faire un dame au la salle la cana. Bella Jalemba donc à fort. Suni ka combine. Il va mettre de code pour coutru jenna. Ma baïrika obisa. C'est vrai, chama me kabola. Donc ONG au Tara parce que Mali be fait kakaire. Ami fait kanga territoire be récupérer. Sura subo baralo. Mogo ni ko kiti fait ko fort. C'est-à-dire que funi yi batiena. La restitution. Donc a Bella Jalen c'est ka dafa tiendo. Mais quand il y a des gens qui ont fait d'accord. Il va faire des choses comme sécurité parce que sécurité mena. Rébellion c'est des rébellions depuis avant Modibo. Rébellion donc Modibo kana se Moussa ma kana se président ma phobie ambola. Donc ni moi ko kibiso ko ba transition ni kele ngono yengalon tika quoi. Mais il sait ka chama ke. Donc je crois que à mi niveau mi ba phobie vraiment m'en profiter à mi sur la souffle là. Maintenant yo fo là, c'est-à-dire que yoroni do fana be ni no ameka bolu kala mo re mari bikake. C'est-à-dire autant ibeka nana koko le Mali d'abord, ma famille d'abord. Maintenant avec ces militaires là aussi tient do mena megasa. Maintenant voilà que le Mali croit. Maintenant avec d'abord ma promotion d'abord le grain. D'accord. Donc il ni coucher fait à kalaje, il na ya avec aketende. Basina déterminé fanga bena aka wati du fanga bena ka mo fana do ibeka ka watu la koko ibeka dendo clandestine ko do nga transition fana wati la ay wa ko do fana o fana na ke here do ma do fana be ka ke le grain d'abord. Voilà. C'est-à-dire que
n'i y'a ye n ko formation o de bɛ kɛ sababu an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ c'est-à-dire ni formation ɲɛnama bɛ yen c'est-à-dire e tɛ se ka mɔgɔ dɔ ta k'a bila yɔrɔ dɔ la min ni yɔrɔ min man kan o tɛ se ka kɛ quoi donc problème de formation de bɛ yen i b'a dɔn an bɛ wo ci caman na Sidibe ni formation bɛ yen a tɛ kɛ n'i y'i sigi ka jateminɛni kɛ bi Mali kɔnɔ journaliste cayara aw yɛrɛ minnu ye journalistes ye aw yɛrɛ bɛ maa caman ye o bɛ k'aw ka baaraw kɛ ni a fɔra ko b'a ta kɛ o b'a fɔ ko non ko chroniqueur don ou bien ko activiste don ou bien ko vidéoman don bon an ka kuma in kɔnɔ nin bɛɛ de y'o ye parce que i b'a fɔ Jara y'a fɔ cogo min na kalan de bɛ ka taa kɛ mɔgɔw kun c'est-à-dire kalan min baara tɛ sɔrɔ c'est-à-dire que ole k'an ka mɔgɔw former ka kalan ko bɛna baara kɛ an bɛ ka chômage an bɛ ka mɔgɔw former ka bila chômage de la institutionnellement o de la effectivement n ko formation mun k'a saba c'est-à-dire que sɛnɛ baganmara ani mɔni a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔna na jago in de bɛna ka na nin bɛɛ couvrir quoi parce que nin bɛɛ bɛ laban ni jago de ye c'est-à-dire Mali b'i yɛrɛ sɔrɔ nin ye mɔgɔ minnu ye nin fɔ mɔgɔw de don mɔgɔ minnu sigira ka miiri kosɛbɛ kosɛbɛ ka jamana in kunu lajɛ k'o don fana lajɛ ka tila ka sigi ka miiri sini na n'o ye bi ye quoi d'accord donc Mali bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ n'o de ye problème de formation de problème de formation on l'a dit et an bɛ tila ka segin tuguni k'a fɔ ni o ye kalan ye kalan ta fanfɛla kawuriya yɔrɔ bamanankan na ka se ka kalan kɛ cogo min na i ka se ka k'i yɛrɛ ta ye i ka se ka kɛ nafasɔrɔ sira fana ye jamana ma ani i balimaw fana ma effectivement o ye gɛlɛyaba ye je crois que ni Ala sɔnna ma an bɛna babu fana sigi o kan voilà c'est important et puis yɔrɔnin dɔ fana bɛ yen kuma sera o ma n'o ye gouvernement ou bien ministre dɔ bɛ gouvernement kɔnɔ kan incompétence kuma fɔli min fɔra ministère kelen ma ciblé mais ministère b'a dɔn incompétence bɛ ministre min na e b'o dɔn i ka jɔyɔrɔ la i b'o dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ kalama c'est à dire mɔgɔw k'i kɛ maa dɔ ye i k'i yɛrɛ nɛgɛ k'i kɛ maa dɔ ye mais e yɛrɛ ye min ye e b'o dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn min bɛ ka baara kɛ min tɛ ka baara kɛ bɛɛ b'o dɔn mais yɔrɔnin dɔ bɛ yen f'an k'o fana fɔ dɔw ka baarakɛbaliya t'o nɔ ye dɛ dɔw ka baarakɛbaliya ye gɛrɛn d'abord de ye n y'o de fɔ kuma kɔnɔna na parce que moyen dɔw de bɛ yen gouvernement ka budget talen don ka tila ministère dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ donc ministère dɔw bɛ yen olu ka hakɛ ka dɔgɔ donc i b'a sɔrɔ o kan ka se ka mouvement dɔ kɛ a tɛ ka se ka kɛ o bɛ yen dɛ o bɛ yen puis fana yɔrɔnin dɔ bɛ yen ni nɔ ni mɔgɔw b'o ɲɛ cɛ a kan o ye tiɲɛ de ye c'est à dire gouvernement bɛɛ kɔnɔna na c'est à dire position bɛ yen i b'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasiw nana ni ministre minnu ye olu n'o ka clan bɛ yen i b'a sɔrɔ M5 min fana nana o fana n'a ka clan bɛ yen donc n sen minɛ yan fɛ n bolo minɛ donc c'est à dire bɔ ka k'o kɔnɔ o de bɛɛ ye problème de formation ye c'est à dire que o nana mission dɔ de kama mission in bɛ yen o nana mission de kama maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan concertation nationale la ka feuille de route dɔ de bɔ k'o di baara kan ka kɛ ni o ye donc je crois que ni o de bɛ ka bila donc n'o bilala dɔrɔn o bilali de bɛ ka na ni gɛlɛya caman ye o mɔgɔw b'a la gɛlɛya bɛ yen ONG bɛ ka taa kɛlɛ bɛ ka kɛ an bɛ ka minɛnw san an bɛ ka kɛ tan non fɛn damadɔ dɔrɔn de dira transition ma mission minnu dir'o ma transition k'o kɛ transition duman ATT y'a fɔ o ye transition duman o ye transition teliman de ye n'a mɛnna dɔrɔn non seulement n'a mɛnna mɔgɔw ɲɛ bɛ don transition na o caman bɛ yen ni nɔ o bɛ ye donc a bɛ kɛ ni gɛlɛya ye justement donc o la o ka ko teliya politique mɔgɔw presselen don koyi olu de ye jamana in dafiri mais o presselen don n'a ta bɛɛ non hali n'a bɛ di ni ze an bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ d'accord bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ parce que o ka jeu bɛɛ yera quoi bɛɛ ka jeu yelen don donc sɔrɔdasi minnu dun bɛ yen sisan i b'a fɔ an bɛɛ b'a kalama cogo min na les militaires qui sont là ils sont plus politiques que ces politiciens là o de kama o selen don k'o ka jeu bɛɛ ye o y'o natɔ ye k'o datugu fo mɔgɔw ka dɔw la koyi minnu bɛ yen sisan sɔrɔdasi kalannenw don ils sont plus politiques que ces politiciens là il y a des militaires des colonels qui sont docteurs en politique justement etc o b'o la koyi mɔgɔw kana ɲinɛ o yɔrɔ ninnu kɔ merci monsieur Kanta on va te redonner encore la parole alors parce que n'a jateminɛ hali bi Mali ko la anw sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw sifinnakaw anw bɛ se ka kuma parce que n'i ko ko gɛlɛya i ko ko sifinnakaw sugu kɔnɔna ka gɛlɛn o ye kelen ayiwa jamana yɛrɛ ka kalan parce que là les gens se plaignent beaucoup k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen nɔ hali n'a y'a sɔrɔ aw ko département dɔw bɛ yen nɔ o département ninnu dɔw sɛgɛnna parce que inspiration t'u la bilen ayiwa mais mun de la hali bi parce que transition bɛ sen na il y a bientôt 2 ans bon 2 ans kɔni o épuisera ka ban mais remaniement tɛ ka kɛ alors mais a dun yɛrɛ la k'a fɔ ko ça va mais anw malidenw kɛrɛnkɛrɛnnen la anw minnu ye majorité sifinnakaw an ko ko ça ne va pas dans l'ensemble maintenant que faut-il faire? Voilà, et maintenant, Jara, n'i y'a ye incompétence fort, il y a beaucoup de ministères qui ont
o de y'a to an bɛ problème caman kɔnɔ. I n'a fɔ ministère jumɛn parce que il faut an bɛ terre à terre ministre énergie mine et de l'eau n'i y'o ministère lajɛ o ministère tɛ ka jɔyɔrɔ fa 100%. est-ce que kuma faamu o ye kelen o ye kelen filanan ministre des sports o tɛ ka jɔyɔrɔ fa 100%. chaque fois on a des problèmes à ce niveau entre les joueurs et les trucs. Emploi jeune, emploi et formation professionnelle. On tɛ ka jɔyɔrɔ fa à 100%. Est-ce que kuma faamu i bɛ ministère caman tɔgɔ fɛngɛ min cogoya la tan ni olu bɛ k'u jɔyɔrɔ fa nin fɛngɛ la. jɔyɔrɔ na. mais sugu ka gɛlɛn o fana ministre don. voilà e filɛ k'a fɔ tantɔ mɔgɔ caman ye administration ministre comment na entreprise in fɛn ninnu ka ministre o fana tigi jɔyɔrɔ. oui mais aw tɛ ka min faamu aw tɛ ka min faamu. voilà mɔgɔ bɛ ka kuma fɔ fan bɛɛ fɛ gan ni an y'a fɔ ten tɔ kuma ka na digi la yɔrɔ problème bɛ yɔrɔ fɛn bɛ yɔrɔ la n bɛna kuma de f'i ɲɛna bi Jara et moi qui suis là devant toi ne de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye. mɔgɔ fɔlɔ mun minɛla M5 ka fɛn kɔnɔna la a fɔlen ko comparaison immédiate a fɔlen ale nana ne fɔlɔ la donc transition ka réussite o ye ne ka fierté de pour que n k'a fɔ n mɔdenw ye don dɔ la an ye kɛlɛ ka transition nati o transition in na se maliyɛnw ma mais ni an y'ale kɔlɔlɔ fɛnɛ ni an m'a fɔ ni transition in binna hali sini mɔgɔw b'a fɔ ne ma ni problème bɛ ka wuli bɛ an wele k'a fɔ an ɲɛna aw de ye bɛ k'a bonya. d'accord donc c'est pour te dire que les critiques là, ça a quand même bolo fila de. C'est important. C'est important pour qu'il y ait donc à fort. Mais au cas où ça a ko juke dogo duguma, muka juguni critique ne quoi. Est-ce que comment femme? Nous on est pour la réussite de la transition. La CMAS est en train de tout faire. On va communiquer belaga, on va communiquer fin fait que. N'en communiquer là par exemple docteur quoi grève. En droit mais attends une question, pourquoi la CMAS n'est pas impliquée dans la gestion du pays? Pourquoi? Voilà, bon, là, ça, il faut demander aux autorités de la transition, là, c'est à eux de répondre à ceci, parce qu'ils ne nous ont pas fait appel. Et c'est que ma femme. Nous, on voulait la CMAS. Mais Malien, voilà, bon, là, c'est vraiment. Jara, nous, pourquoi au CMAS? Voilà, au lieu de ce que j'ai docteur, tu as grève au Kerano. À Colombe, c'est une population, avec la population. On l'a cassé, docteur. Il veut mal mouvement Johnny Coquet. Car ce docteur m'a tout gagné mon pays. Après un communiqué, on va se ramener à docteur de Lucafia, nous blaguer, Gabriel Tabana Folo, Bibina Ponge, fait la table, malgré que Cololo Tiara là, un communiqué de tout récemment 600 morts en 3 mois. Vous voyez, à Gérard John Gafanta on dit tout. Parce que qu'il n'y a pour attaquer ni ma wafla, droit, il faut les blagues pour y la diabolance analyse ni rien. Donc Gabriel Tabana fait na, et Kemeni moi, Kemefla, il be la guerre, à Kassoa, si dimanche. Donc, en tout cas, quand on grève là, qui te voulu en au fin, on a que John Kama. Est-ce qu'on a fait un Kama? On a que population Kama. Juste pour te dire que la toute la population de la transition. Et question posée. Mal, j'ai un problème dans la vie. Pour le cas problème, il ban POP. Nous problème de la chômage. Nous, au sein de la CMAS, au niveau des bureaux nationaux de la jeunesse de la CMAS, on a travaillé sur un projet. Au projet du mairie. Vous voyez, Bibina, nous avons la faculté, nous avons la faculté, SEC, FSJP, FSAP, etc. Au lieu de nous ou bien, des gens, tellement des juristes même que des gens à juger, mais la Bibina, des gens, ou tu sais que ta barre ne fonctionne pas, tout le monde le sait. Donc, on a décidé ça, non? Quand c'est qu'on forme, ou bien qu'on recycle, ou bien qu'on dit, moi, nous, mais Mali est pays à vocation agricole et le Mali est traversé par des fleuves. Mali superficie c'est 1 241 238 km². Donc cela veut dire que Mali c'est un pays à vocation agricole. Mali c'est un jamanadi. Terre à terre lui, Mali a des ressources abondantes au Sénégal. Mali du gros fait bien en fait non. Donc on mena mon équipe, on m'a fait je nous kuta, mon ba fait que Sénégal kuta ku recycler ku formation rapide tout kuna Sénégal domaine na jamana ku financer entraîneur be sanga duma office ko na la ka espace et la be ouye ku bla ka ta fenke abike sababu ye malo songo be jigi Bamako malo songo be jigi Mali fambe Mali be se alika sous région be Bolni office Niger malo Sénégal. D'accord. Parce que abike sababu jeune un ou bo chômage ko na la ou se ko famille en charge de bo sugula sigila la terroriste munu bina jeune tata ku corrompi ku minena ka waduma wabinana wa kemekemo ka tonduma tobebo oluka réseau mais est-ce que aussi avec transition qu'on a là oui à tout ayo révolte attitude à votre transition you ma transition tellement dit tant une transition melamba be gulu transition d'accord les transition ko triala ni comment nous signé fang ba fo à cause ça bizarre avec transition natanga beka mais ali ba masuma ya o baro de be sénat très bien au baro ne nga tanta c'est ça le problème mais ni baro fana ma blase ngelinga na fura na bekra Brissa Nyaramili. Est-ce que quoi faire est-ce qu'il y a d'autres trucs qu'il faut par exemple Moussoro n'a donné Jollo et que Moussoro a 30 minutes mais donné Jigi maintenant donné Jigi et tout là Moussoro a 24 ans mais donné Jigi Moussoro a commencé comme que
on va commencer à faire. Cela veut dire quoi? Ni donner nous na wati mona, fera donner mi jigi wati na. Na jigi tuma jedron, aye mo aya bla ko na ko doni mo munu na réclamation ko na. Mais au Malion, au fona ba do ambora fo rojan. Pour que parce que là ambora rojan pour que kaseka jatemine ke worojan nyona angana bla o kono tuguni. Je crois que o de be ka ko imbe la soumia donné ka jatemine ke mimbatu angana bla fili kono tugumna angana bla o gela o nyoron kono tugumna. Sinon je crois que ka fugo transition be ka mais transition a meni balia ani aka me balia. Je crois que o te ka foko akadu ka toy ou bien tagali mandoué. Je crois que kuno de bala. Effectivement. Voilà, monsieur Jara o kununu munu kan ka mimbatu malion ambebsi ka nyoron fom tugumna ambebsi ka ke amsi ka formali kelen ke tugumna pour que tout le monde puisse être sur le même pied d'égalité en matière d'information. Alors, d'accord, comment on fera ben comment y a mais on a donc nous faut que madame na ko jamana mara amano ni jamana kalfa mo la gele akono il va demander akabo et amé jamana mara bako deme albi jeunesse ou interpeller ni kenenga parce que on a tembo de ka ou interpeller ni keneka albi anga transition fanga deme wala sa anga boni gele akono d'accord comme balma ka photo anga ta le retour à l'ordre constitutionnel no politique bako kana fanga la akoko fanga be munun bolo ou faire ka boni politique mo wéré moi y tient mais aka don fana ko surasi don tese ka fanga barake surasu ni politique mo ou be ka jekake donc pour que ka kuma jabi Mali be muñini bibina teliala malien fait o de transition fanga keleme ka calendrier munu boloda abe ñini fanga maralaw fait o lu ko jija ko respecter munu fana be nolu be fanga ñini na vraiment anga boka jamana la gosili jamana marabagaw la gosili ba dabla anga faranyon kan ni calendrier min dilen fleni a baraka sekake. Mais pour que ko dabla weke chigo di ka jamana la gosi dabla le mu oye bon mun be ka marali ke o ka to aka hake kono sala o ka to aka sara ka bara ina fo sara be ka minga sisanga to ka mawwele bogo jenni kan bon bogo wele li bogo jenni ne ak lu fana e ka de langa jude comme o man nyange folo fara nena de kuma kan yera kuma kan ni seka selu borala ni min kan bla o bi bla mais ne ka kuma be min kan kenere na efe wele limbe est-ce que am sika foko abeka kan est-ce que abeku nganga kewa. Bon, le respect de la liberté d'expression, je crois que c'est un droit constitutionnel. D'accord. Comment bête terminer comment y ni faut terminer comment y au cas la catématique. Parce que na moyen ka foko ambe en chiffre na ko kenele kan anga fo an kuna fondila o krengenia là parce que là ces derniers temps an kun filendu an kun nyeganendu an ta don an ba nyoron do kun tuna mais est-ce que obéir aywa parce que là il faut le dire, nous sommes des journalistes donc on va être solidaire de notre confrère. Monsieur Sylvain, même ngonu foyer ami sora se fangala sawara batigi fangado marfatiku ka fangado mais obe munira journaliste fara politique mokoka mimi politique la minti politique la ni bi kuma ga si kuma chogola ni fobali fo minto lu kata fanfe obe boare badu mais est-ce qu'on a o kanga ko manga ke o yaye ni ambi ordre légalité ni ordre constitution kono nana c'est-à-dire que ambi wakati min kono e ba fo sisanya fi chugo mina doron ambi sura se fanga kono no ye frontière la fanga donc ni kanga ke ni manga ke mali anga ese anga nyechi ni beka sinon minani mini dado ro la sisa minani bi ka ke minani fangele made c'est-à-dire que awo ni dofo ni o bi fanga de kun e bi mena ni dofo peut-être ni o bi ta fanga ka faveur fe alno tiknye peut-être e bi toy donc o roni fana bi se ga fo mena ni kelo ko hakili to la voilà parce que o roni fana ba la doni et do bi ta sigi kuma do la ka kuma nga kele minonka do re bi portugais o be fo ko tradi anyi kele minonka bon en toute sincérité jamana bi tami jamana re bi ga kele ke c'est-à-dire que amase yoro do lobo kan fo kan temoka donc ni ko do kera iba e jamana de umisina ga jingi jamana marabaka ulati wolma fendo ere bambolo jugu mango do be bonno yo ko sigi ko kuma fo donc olu fe munu mi ka ke donc pour vous l'exploit enregistré ce n'est pas réel. Non, c'est pas bon, il faut que non tiens donc galondo sur la cia ginode
an ka mara minɛn minnu n'o an bɛna kɛlɛ kɛ ni o ye a bɛna fɔ ni maa bɛ kɛlɛ la e ka kunnafoniya Faransi bɛ se jamana caman na ni information de ye kunnafoniya n'i ye i kɛlɛ ɲɔgɔn ka position dɔ ka ban a kan ka minɛ cogo min i b'o fɛɛrɛ tigɛ mais n'i t'a ka position dɔn n'e t'a kɛlɛkɛ cogo dɔn i bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ a la donc o la fo k'o hakili to yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ yen n t'a dɔn journaliste dɔw ou bien chroniqueur dɔw mais aw journaliste de kan ka bɔ k'o yɔrɔnin kuma fɔ c'est à dire minnu n'olu ti aw ka logique kɔnɔ déontologie t'o la foyi t'o la vraiment fɛn dɔw bɛ yen nɔ o ka bɔ o kɔnɔ an ma journaliste foyi ye ka wuli journaliste k'a ka bureau ba min bɛ yen le président c'est un grand frère Dante c'est à dire que an m'a mɛn fɔlɔ ko journaliste ye plainte kɛ dɔ kan k'a bɛ ka journalistiya exercer k'a sɔrɔ journaliste tɛ ou bien a ye fɛn dɔ fɔ a man k'o fɔ journaliste ka fɔ ta an m'o mɛn c'est important donc o la bɛɛ c'est à dire que wo dɔɔni bɛ bɛɛ la fiɲɛ dɔɔni bɛ yen bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sɔrɔdasiw n'o ta bɛ yen an ka kiiritigɛlaw n'o ta bɛ yen journaliste n'o ta bɛ yen anw minnu fana bɛ an hakililaw fɔ anw fana n'an ta bɛ yen parce que kuma dɔ la i bɛ position dɔ ta ni dɔ ye donc c'est voilà un peu quoi sinon i y'i da maga yɔrɔnin min na ni n ka kuma tɛmɛ ni a yɔrɔ ye n'o ye sariya ni wagati jeune minnu bɛ ka minɛ jeunes de don an ma mɔgɔkɔrɔba minɛ n'u ye dɛ fɛn o fɛn minɛnen bɛ yen an b'o bila cadre jeunesse cadre kɔnɔna na d'une autre part donc maintenant minnu fana bɛ k'o minɛ tuguni sijɛw fana tɛ an b'o fana bila o cadre kɔnɔna na c'est à dire que an k'a dɔn k'a fɔ an kana sɔn ka kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ dɔw ka hakilila kɛlɛ ye min tɛ sariya kɛlɛ ye sariya loi de bɛ yen donc loi minnu bɛ yen ni nɔ loi ye e yamaruya k'e kɛ mɔgɔ dɔ de ye k'e kɛ fɛn dɔ ye ka tila k'a fɔ k'i bɛ sara nin kama i ka nin de baara kɛ donc n'i ye baara kɛ ni maa wɛrɛ ka hakilila ye min t'o ye dɔrɔn ce qui veut dire que e yɛrɛ ye sariya sɔsɔ d'accord donc o ko hakili to yɔrɔnin na vraiment o ka to sariya kɔnɔ ka baara kɛ ni sariya ye donc pour que maliyɛnw jigi bɛ sigi parce que jamana o jamana n b'o de f'i ɲɛna dɛ Mao y'a fait chinois que l'injustice vaut mieux que deux autres. Donc si on ne fait pas attention, Mali va être deux autres. Parce que dans les deux autres, il y a l'injustice, il y a tout ce que tu n'imagines pas. Deux autres. D'accord, d'accord. Ok, Monsieur Kanta, ce qu'on va faire rapidement, on va faire le tour de table par rapport aux solutions. Solution minoukanka nini mimbato kaseka ni fait une belle 5 ans. Donc est-ce que évolution aux solutions nous après vous donc monsieur Kaba vous allez aussi continuer avec les questions. Bon solution nous mena bolo a follow e jumen aka gele de aka gele me malion ka danyo kona anga danyo kona anga nyolame anga kenyo fe anga blanc na ka foko ami furancela fanga de la furancela fanga yi ala ya kalifa mɔgɔ minnu na anga jɛga fara ɲɔgɔn kan ngo dɛmɛ donc ɲɔgɔn lamɛn olu fana ka duguma mɔgɔw lamɛn minnu bɛ ka fɔ o ko lamɛn c'est à dire que anga Mali ta ka bila fɛn bɛɛ sanfɛ olu fɔra dɔ kɔ wa y'u ja m'o jaabi o b'a la sini dɔ bɛ fɔ o kɔ yayi jami jabi kɛ masakɛ kɔrɔ ye fura foyi t'o la foyi hali ni sara i salen kɔfɛ o bɛ fɔ donc sɔn ka ko ma minnu bɛ bi o ka bonya ni bonya min ka kɛ o ka da o kan donc o ka Mali danbe o ka Mali to a danbe la donc ne tun bɛ fɛ ka min fɔ kuma bakurunba la o ye ani formation n b'o fɔ n fɔ n ka kuma daminɛ na n b'o fɔ a laban na formation d'accord c'est très important. I ka kuma laban i b'o tugu a la an ka di kuma laban min bɛ ma o ye ni balimakɛ minnu bɔra ka baro kɛ sisan monsieur Kaba ka fara monsieur Jara ka ani e yɛrɛ ani Serifila Jabarani bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen fo n bɛ tɔn min fana tɔgɔ la o tɔn fana fo ka tila tuguni ka dugawu kɛ jamana ye an bɛ sunkalo fana de la n'o ye silamɛw ka sunkalo ye an b'o juma laban na an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman na amina rabi amina amina ko minnu kɛra Ala ka yafa amin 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 bato minnu kɛra Ala ko bato amina rabi amina rabi bato minnu bɛ Ala ka ya rabi amina minnu sɔnna ka sa jamana in ye Ala ka hinɛ amina rabi minnu fana ka kiiriw bɛ yen n'u dɛsɛ bɛ ka tigɛ Ala k'o tigɛli fanga dɔw la Ala ka jamana jɔ Ala k'an ka kiiritigɛlaw Ala k'o tile k'o kɛ maa tilen amina rabi c'est important merci beaucoup monsieur Kanta alors avec vous monsieur Kaba an bɛ yɔrɔ na bi Mali solution tout le monde bɛɛ b'a solution dɔn a solution ale ye kuma fɔ ka ni kuma daminɛ na ko éducation éducation ni malien lagɛ Mali 90% fɛn o bɛɛ ye silamɛ de d'accord donc silamɛya yɛrɛ éducation bɛ kɛ cogo min na silamɛya yɛrɛ éducation kɛcogo fɔ est-ce que kuma faamu donc an bɛ yɔrɔ min na bi pour que an bɛ ka taa ni constitution kura min pour que ne pas enlever la laïcité an kana n'a ye an kana ni constitution mun b'an ka jamana yɛrɛ identité refléter ka laïcité bɔ a la ka laïcité bɔ a la directement a bɛ kɛ jumɛn kana ni fɛn ye kana ni fɛn ye d'accord kana ni fɛn ye d'accord monsieur Kaba non voilà donc kana ni fɛn ye fɛn mun bɛ an ka identité yira d'accord donc an ka jɛ
Il n'y a pas de problème, monsieur Kaba. Je crois que dans les jours à venir, on va chercher un bon débatteur. Donc vous allez être face à face. Merci beaucoup. D'accord. D'accord. La transition, solution très bien. Merci beaucoup, monsieur Kaba. Inch'Allah. On réclame toujours justice. Merci beaucoup. Alors avec vous, en 1 minute 45 secondes, on va terminer avec vous. Aucun problème. Donc, nous avons je ne vais pas répéter les autres, mais c'est ça. Des Maliens, un Malien bien invité, les égos personnels ont négligé Doni. Voilà. Les égos personnels nous blanc. L'intérêt supérieur de ce pays-là, c'est le Mali d'abord. D'accord. Avec moi, il faut. Et nous bébé ça. Ok. Nous me faisons mal. Nous sommes milata, milata, voilà du bois d'eau. C'est clair. C'est ça. On fait la folie du Bema. Au débatteur, au Loufo. C'est ça. D'accord. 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 Merci beaucoup. Merci, très ravi. Amba bela jele info au sabamilu nana kana jamkan diambulu amba au fo jamkan kumi babu min kuntarabi odi la responsabilité des jeunes pour la réussite de la transition masabak mambolo koroma folo kunye monsieur Nouhoum Oumar Djaraye allez politique maye kafara monsieur Aboubakar Sidiki Kantakan mouvement Mimbewele AMP allez au coordinateur association malienne pour le Mali Malaban ani masabana allez kunye monsieur Boubacar Kaba, président des jeunes de la CEMAS. Nous vous remercions de votre présence. Merci une fois de plus. En bas, Bela Info, Adama Salia Koulibaly, Abou Jafar Diabaté, Foukata c'est Mohamed Keita, Ousmane Sogore, le directeur général de Chérif La Télévision, Foukata c'est Femi Bouya Djageli Koulibaly. En bas, Bela Info, merci à Kamben, Djen Watiure. Merci.